sika foyi tama o do koyi an bɔra an kala la de an bɔra an kala la an bɔ an kala la kan do kala wɛrɛ la mɔgɔ dun n'a bɔra kala la a fɔ man di tugun hɔn a fɔ man di tugun dɛ anw bɛɛ lajɛlen bɛ k'an yɛrɛ danbeya bi ka taa ala kira ma a n'a ka sahabaw i m'a fɔ k'ale bɔra Umaru la o b'a fɔ k'a bɔra Abubakar la dɔ b'a fɔ k'a bɔra kira la dɔ b'a fɔ k'a bɔra Bilali la jagoya complexe jagoya bonaya complexe ma ɲi kisikasa ma ɲi bon an bɛ o de ye kunnayɛrɛnko kɔni mɔgɔ mana ɲaga fɛn dɔ la kojugu ka tila ka ba i yɛrɛ ye ka tɛgɛ i yɛrɛ la i ɲɛ bɛ bɔ mɔgɔ wɛrɛ de fɛ o de bɛ wele ko kisikasa complexe i bɛ tɛgɛ i yɛrɛ la ka nata mɔgɔ wɛrɛ la walima fɔ cogoya wɛrɛ la ka ɲɛ bɔ mɔgɔ wɛrɛ fɛ bɔn sugu la kɔlɔlɔ tɛ wa nin bɛɛ ye bɔn sugu la kɔlɔlɔ de kan ka kɛ an yɛrɛ ye dɛ kisikasa kan fɔ ninnu kan ka bila dɛ an ka bila pewu an ka dɔn k'a fɔ ko farafinya ni arabuya ko arabuya ye fɛn kura de ye farafinya kɔrɔ arabuya dilanna sisan an b'a fɔ k'an b'an yɛrɛ danbeya jagoya ka taa arabuya ma kunna an b'o kɛ yɛrɛ tiɲɛ yɛrɛ la hali sisan an ma se k'a dɔn siya min dilanni sigilen ɲɛna dugumakolo in sanfɛ yan e ma se ka ɲɛbɔ mɔgɔ si fɛ ni o tɛ arabu fɛn min ye sagagɛn ni ɲamɛgɛn da bila hala ma mɛn a fara mɔgɔw kan hɔtɛp n b'a fɔ ma kelen damaga kelen sebaga kelen sɔnba kelen jo kelen sira kelen sɔn kelen n kan ye joli n kan ye saba ka kelen ni sanna ka kelen ni dugula ka kelen ni an bɛ masolo min jansataw ma olu ka minɛn dɔ la k'u lase u siyɔrɔ la yan fɛn jugu yan fɛn ɲuman dɛmɛ b'a fa nɔ la fa bɛ fɛnɛ b'a fa nɔ la siga tɛ min na an bɛɛ ma moloma nɔ la an bɛɛ ma siniyelaw an bɛɛ ma minnu ko ka ɲuman kɛ ka ɲuman fɔ ka juguman to an b'o nɔ la an bɛɛ ma minnu ko mɔgɔya ye dafa ɲɔgɔn de bɛɛ mɔgɔ wɛrɛ bɛɛ an b'o bɛɛ ma nɔ la hɔtɛp karamɔgɔ Moribo jɔ b'i ma karamɔgɔ Maga i folen don n bɛ débat face à face religieux n b'a kulu ka mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo en fait karamɔgɔ Moribo i bɔra ka kuma dɔ fɔ i ka kuma kɔnɔ sisan bon a ye kuma wɛrɛ bɔ a kɔnɔ ne fan fɛ a ye ɲininkali dɔ bɔ a kɔnɔ ne fan fɛ parce que i ko an bɔra an kala la bon an bɔra an kala la ani kalan olu bɛɛ ye fɛn kelen de ye wa n bɛ fɛ k'a dɔn kalan ani kala olu bɛɛ ye fɛn kelen de ye wa parce que n'i y'a jɛngɛ ka lajɛ i bɛ taa sɔrɔ k'an ka taa kalan bon an ka taa kalan k'an to an kala de la wa ou bien an ka taa kalan ka tila ka bɔ an kala de la wa voilà donc ne ka kuma ye laɲini b'o nɔfɛ n'i y'a jateminɛ ka lajɛ an bɛnbaw tun bɛ taga ko a ye taa kalan an bɛnbaw tun bɛ min k'an kun min tɛ ekɔliso ye min tɛ nanzaraw ka kalanso ye min tɛ arabuw ka kalanso ye o tun bɛ anw fɛ yan nɔ duw kɔnɔ a ye n'a ka kalan a ye na aw ka kalan ka to aw kala de la wa aw ka bɔ juru de dɔn wa ou bien mun de don n b'a fɛ k'o de dɔn kuma nin yɛrɛ a bɛ mun de nɔfɛ an bɔra an kala la a kɔrɔ i folen don karamɔgɔ Moribo jɔ b'i ma n'i ye nin jaabi sɔrɔ a bɛ diya n ye kosɛbɛ hɔtɛp Source i folen don i dansɔgɔ ni ko Source siga foyi t'a ma i ye bɔra ka ɲininkali min kɛ sisan i yɛrɛ ka laɲɔgɔnma kɔfɛ siga foyi t'a ma an b'a fɔ ko kuma kuma tɛ dɔn ka ban kuma tɛ dɔn ka ban bawo kuma yɛrɛ ale ye fɛn de ye ko fɛn min bɛ a ba de moyi ko fɛn tɔw bɛ u den moyi ko nka ko kuma bɛ a ba moyi kuma an bɛɛ ma o ni maa min ma siran kuma ɲɛ k'i kana siran fosi ɲɛ bawo ko ni i ka fali tilal'i la i b'a gɛn ka minɛ n'i ka so tilal'i la i b'a gɛn ka minɛ ko ni kuma tilal'i la sorcier ko tɛ gɛn ka sɔrɔ dɛ
an bɛ de ko denkɛni ko f'i ka s'i nɛn na ko f'i ka s'i nɛn na ko nɛn filɛ ko ale bilara sinsan 3 de kɔnɔ ka da sɔgɔ a dala ka tila k'a siri juru la nɛn kɔni k'a bilara sinsan 3 kɔnɔ ka a siri juru la ka sansan fɔlɔ jɔ k'o kori ka filanan jɔ k'o kori ka sabanan jɔ k'o kori a dala ka tila k'ale yɛrɛ siri juru la ko bɛɛ la ka nɛn bɛ bɔ ka taa tiɲɛni kɛ kɛnɛma ka tila ka segin a nɔ la an bɛ ko kuma k'i ka sira kuma ɲɛ ko kuma ye toden de ye ko n'i ye dɔ ta ko dɔ wɛrɛ b'a ko labɔ siga foyi t'a ma o kuma ye non fɔ de ye an bɛ ka kumayaw de don o ko kuma ko siga foyi t'a ma ko sani k'a daminɛ ko kuma b'i bolo ko n'i ye kuma daminɛ ka ban k'e de bɛ kuma bolo sa a sɔrɔ se k'i fɔ n bɛna i ka ɲininkali nɔfɛ ni n ka lɔnta ni min b'a la n bɛna o ɲɛfɔ sɔrɔse kala ani kalan ayi kumaden kelenw tɛ kala ani kalan kumaden kelenw tɛ kumaden kelenw tɛ kalan yɛrɛ n'o ma ɲina n ma fili fiyewu ma da la ni an ka kan dɔ ma da la ni an ka kan dɔ nka ko kuma la tiɲɛ tɛ ban ko kuma la tiɲɛ tɛ ban kan lɔndɔlaw kan ka sɔrɔ kɛnɛ kɔnɔ yan nɔ kalan walima karan ayi an ka kan tɛ bamanan a bɛ fɔ ko kalan maninka olu b'a fɔ ko karan karan in n'o ma fili fiyewu arabukan dɔ kara ka kalan kɔni kara i m'a ye an b'a fɔ arabukan na ko an b'a fɔ ko karamɔgɔ wa karan mɔgɔ y'a ye an ye arabukan ani bamanankan ɲagami ɲɔgɔn na karan yɛrɛ arabukan de don arabukan tiɲɛnen an bolo an bɛ k'o de wele ko karan walima kalan n'o tɛ an b'a fɔ de ko k'a dege ka fɛn dege an bɛ degeli de wele yan ko kalan walima k'a labila ka mɔgɔ labila fɛn na o de ye ka mɔgɔ kalan walima ka mɔgɔ dege fɛn na o de ye kalan ye bamanankan jɛlen na walima maninkakan na degeli o de ye kalan ye walima k'a labila o de ye kalan ye n'o tɛ kalan yɛrɛ kumaden siga foyi t'a ma arabukan dɔ n bɛna sisan kala nɔfɛ kala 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 o ye lanbe de ye karamɔgɔ sɔrɔse mɔgɔ kala o ye lanbe de ye yɔrɔ an delila ka an da don lanbe kumaden na yan ko lanbe mɔgɔ lana bɛ min fɛ o de ye lanbe ye kala mɔgɔ kala o kɔrɔma surun o de ye lanbe ye lanbe o de ye kala ye e m'a ye a bɛ f'i ɲɛna ko karisa tɛ mɔgɔ kalalama ye wa mɔgɔ kalalama tɛ o kɔrɔ de ko mɔgɔ lanbetigi tɛ ko kala ti karisa ka kuma la siga foyi t'a ma karisa ka kuma minɛ yɛrɛ ti a la ko mɔgɔ kalalama tɛ mɔgɔ lanbɛma tɛ o kɔrɔ ye mun de ye ale bɔra a kala la a kala in o de y'a lanbe ye kala o de ye lanbe ye o fɛn masurun dɔ ye mun de ye n'i ye jɛlɛ dilan ka jɛlɛ kala dilan jɛlɛ in ale bɛ dilan ni nɛgɛkisɛ ko ye k'a dilan ni jɛlɛ forme ye nka a lanbe ye mun de ye o ye a kala de ye
jele kala o de jele yɛrɛ lambe o bawo o ni o tɛ fiyewu o a ka baara a ka jeleya baara a tɛ se k'o kɛ fiyewu a ka jeleya baara a tɛ se k'o kɛ n'i ye jele dilan ka daba kala don a la ayi i y'a bɔ a lambe la o ti ale ka baara ye a tɛna se ka kɛ n'i ye falo dilan ka jele fana kala don falo la i b'a ye o fana tɛ se k'o kɛ n'i ye sɛnɛkɛ daba dilan ka jele kala don o fana la i b'a ye a tɛ se k'o kɛ o de la karamɔgɔ n'a fɔra ko mɔgɔ bɔra a kala la dɔrɔn o kɔrɔ de ye ko mɔgɔ bɔra a sugu la a bɔra a lambe la a bɔra a sugu la a bɔra a lambe la hakilila sorose a bɛ ɲa ye karisa bɔra a kala la o de ye karisa bɔra a sugu la a bɔra a lambe la i fɔlen don karamɔgɔ i dan sɔgɔ ɲini kɔ kalanden ɲɛfɔliw don taa bali fiyewu ko kan lɔndoyalaw u ka bɔ ka an bilasira fana k'i fo sorose karamɔgɔ Modibo i folen don an b'a ɲini an dabagama fɛ a k'i mɛn an kɔrɔ koyi i folen don kosɛbɛ jɔ b'i ma kosɛbɛ i yɛrɛ bɔra ka ɲɛfɔli min kɛ sisan n y'a faamu kosɛbɛ surtout i nana ni danbe ko kuma min ye danbe i b'a dɔn i ye danbe min fɔ nin ye a ye ne miiri ka taa fosi ko ye Modibo n'an tun bɛ sɛnɛ kɛ surtout n'an bɛ malo turu la an b'a fɔ bɔn yan de ye ne ka be ye yan de ye nin ka be ye bɔn i y'i bɔ lamɛn ko kuma min fɔ ne hakili sina ka jigin o la automatiquement donc mɔgɔ i bɔra sira min fɛ voilà e ye sɛnɛ kɛ ka na sira min fɛ yan de e ta e kana fili i ta la bon yan de ye ne ta ye karamɔgɔ Modibo n'i ma fili n hakili la i ka danbe in bɛ o de nɔfɛ dan ani be o ye sira de ye n'i ma fili i bɛ ka i bɔra sira min fɛ karamɔgɔ Modibo n y'a faamuya kosɛbɛ jɔ b'i ma ko karamɔgɔ Modibo i folen don suruse y'a ɲa ye dani yɔrɔ bamanan olu b'a fɔ ko dani maninkaw b'a fɔ ko lani ka lani kɛ bamanan b'a fɔ ko ka dani kɛ dani bɛ kɛ bɛn min fɛ o de ye mɔgɔ danbe ye e danna bɛn min fɛ e bɔra mɔgɔ min na i fa o fana bɔra mɔgɔ min na o fa o fana bɔra mɔgɔ min na o fa aw danna o bɛɛ de fɛ o de ye danbe ye k'i fɔ sorose y'a ɲa ye so o yɛrɛ de don ko damari ka an bolo sa ɲini fɛnw ma ko bɛnba sɔrɔ mun kan kɔnɔ gɛn hali bi fɛrɛkɛ min n'u bɛ golofina la ko damari ka filɛ ni teliya koyi n'o tɛ an mɛra fadenw senna samaraya la ko mɔgɔ tɛ kɛ foyi yɛrɛ ko ko ya o ya ko yɛrɛ ya de ɲɔgɔn tɛ k'an ka kɛ an yɛrɛ golofinen bilama ye kɔnɔtɛ waratɛ de ye kɔnɔtɛ waratɛ k'i fɔ suruse i ka kuma ye hakili jigin fɛn dɔ la suruse i ɲɛ bɛ nin jaabi in na pour une juste sélection tout le monde doit passer le même examen. Vous allez devoir grimper à cet arbre. Et sur ce, il y avait wulu jolena yan fɛ. Sur ce, il y avait jɛgɛ la. Sur ce, il y avait kɔnɔ la. Sur ce, il y avait sama la. Il y avait gɔn na. Il y avait kɔnɔ qualité wɛrɛ la. I ɲɛ bɛ kɔnɔ la sa kɛ i ɲɛ bɛ jɛgɛ la suruse ninnu walalabɔ o de bɛna kɛ ninnu kun n'o ye examen ye walalabɔ o de bɛna kɛ ninnu kun n'o ye examen ye kɔni ko ni maa min sera ka yɛlɛ yiri in na k'o tigi de passera ninnu bɛɛ la ni min sera ka yɛlɛ yiri la o tigi de passera suruse n t'a dɔn n'a y'a sɔrɔ i b'a ɲa ye koyi wulu jɛgɛ sama kɔnɔ gɔn
ani fɛn bɛ ji kɔnɔ ta a tɔgɔ bɔra n kɔnɔ ale fana a jɛgɛlama don nka jɛgɛ tɛ a bɛ komi kamalen fila b'a la walanabɔ bɛna ko olu kun ko ni maa min sera ka yɛlɛ yiri in na ninnu na ko ni min sera ka yɛlɛ yiri in na sorcier ko de passera e b'o faamu cogo di sorcier ni jabe in a bɛ walanaba bɔ tout le monde est un génie mais si vous jugez un poisson par sa capacité à grimper aux arbres, il passera sa vie entière persuadé qu'il est totalement stupide. Sorcier, bela jege bado ko kono ka yele yiri la ere ko maro kono lambe de yiri la yele o ye kono lambe de gon o lambe yiri la yele o nga sama na ka fanga sama lambe te yiri la yele de o jege ni aka noni ba jila abi yelema cogo mi kada ye o nga a lambe te yiri la yele de a tɛ se ka yɛlɛ fiyewu wulu n'a ka boliba a n'a ka senkola ba n'i ko k'a ka yɛlɛ yiri la karamɔgɔ sorcier a ye bɔ ko ɲɛ dɛ nka olu dantan fɛn min filɛ nin ye u bɛɛ lajɛlen ye fɛnw de ye fɛn min n'u bɛɛ lajɛlen n'u ka senkola don sama ye fɛn fangabatigi de don a bɛ se ka jɛlen to duguma ka yiribolo sama k'a kari ka bin a bɛ se kungo kɔnɔ fɛn caman na a bɛ se ka baara caman kɛ senkola caman b'a la tɛkiniki caman b'a la wa jɛgɛ yɛrɛ fana tɛkiniki caman b'ale la ji kɔnɔ nka n'i ye jɛgɛ bɔ ji kɔnɔ sisan k'a kana yɛlɛ yiri in na ko n'a ma se ka yɛlɛ yiri la dɔn ko a tɛ foyi la sorcier e de kunkolo tɛ wa jɛgɛ de kunkolo tɛ sorcier e de kunkolo tɛ wa walima jɛgɛ de tɛ se fɛn na jɛgɛ de jasilen don wa walima e de kunkolo tɛ ayi e de kunkolo tɛ bawo jɛgɛ a bɛ se ko la koyi mais a lambe de tɛ yiri la yɛlɛ sama a bɛ se ko la koyi fanga b'a la a bɛ se ka baara caman kɛ mais ale lambe de tɛ yiri la yɛlɛ a tɛ se ka yɛlɛ yiri la y'a ye sa sorcier a bɛ ten dɛ n'i ko gɔn k'ale ka jigin ji kɔrɔ k'i nɔ ka taa jɛgɛ walima ka taa a balo minɛ ji jukɔrɔ i kɔni b'a dɔn i bɛ fɛ k'a faga de a lambe tɛ ji jukɔrɔ dun ye a bɛ tan de sorcier mɔgɔ lambe y'i lambe de ye an farafindenw sa ko anw de ka bɔ an lambe la an ni tubabu an ka lambew tɛ kelen ye ayi olu fɛ yen siga foyi t'a ma fɛn dɔ olu fɛ yen ayi o tɛ tɛnɛma ko ye olu ka société kɔnɔ fiyewu u ka diɲɛ cogo la o tɛ tɛnɛma ko ye fiyewu nka anw fɛ yan da tɛ se ka maga la fiyewu arabuw fɛ yen o cogoya kelen de don an lambew tɛ kelen ye n'i ko k'i bɛ olu ka culture mɔgɔ dɔ ka culture de y'i lambe ye i ka culture o de y'i ka somɔgɔya ye n'i ko k'i ka olu ka culture k'i k'o de ta k'i k'o dabiri anw kunna ko an ka a kɛ olu ka ko ye cogo la sorcier o bɛna ɲɛ cogo di a tɛ ɲɛ n'an ma se k'o kɛ ko an tɛ foyi kalama kabako da lo karamɔgɔ Moribo Moribo ni examen di passé ba nɔgɔ dɛ Moribo ni y'a jɛngɛ ka lajɛ ninnu bɛɛ n'u ka dɔnko don o bɛɛ n'u ka lɔnko don wɔ baba Moribo fo ne ɲɛfɔli kan ye karamɔgɔ ɲɛfɔli kan ye karamɔgɔ Sila k'i fɔ ka denbaya fɔ k'i baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fɔ karamɔgɔ Sila karamɔgɔ Sila i b'a dɔn mɔgɔ i ko bɛ i hakili de mɔgɔ ko bɛ i hakili de an balimaw bɛ yen siga foyi t'a ma olu y'a kalan koyi u y'a kalan nka u m'a ɲa ye mɔgɔ bɛ fɛn dɔ kalan k'a sɔrɔ i m'a ɲa ye i bɛ fɛn dɔ kalan k'a sɔrɔ i m'a faamu quoi i b'a dɔn karamɔgɔ Sila an ka mɔgɔ fanba ka kalan ye mun de ye
i komi ne ka kuma dɔ fɔ dɔrɔn e kalan fɛn dɔ la dɔrɔn e ka sigi o kan ne ka fɛn mɛn ko karamɔgɔ Sila viens ici karamɔgɔ Sila k'a fɔ tan e k'a fɔ ko viens ici o de ye an ka mɔgɔ kalannen fanba ka kalan ye o ye kalan ninnu de bɛ taa kɛ walikanw na min bɛ fɔ u ye dɔrɔn u bɛ o de nɔ ma segin u bɛ o de nɔ ma segin k'a sɔrɔ hali sɔlɔni n t'a dɔn n'i bɛ sɔlɔni dɔn kɔnɔni min bɛ wele ko sɔlɔni hali n'i ye sɔlɔni dege kuma la a bɛ se k'a fɔ k'a nɔ ma segin kɔni k'a fɔ karisa nin fɔ a bɛ se k'a fɔ hali sɔlɔni min tɛ mɔgɔ ye fiyewu n'i ko sɔlɔni ma k'a fɔ ko Fatumata sɔlɔni ma fɔ ko Fatumata n'i ko sɔlɔni n'i ye sɔlɔni de ye ko Orokiya to sɔlɔni ma i dege Orokiya la n'i ko sɔlɔni n'i ko a ma k'a fɔ ko Lamini sɔlɔni ma fɔ ko Lamini o ye sɔlɔ de ye ko mɔgɔ tɛ fiyewu karamɔgɔ Sila an ka mɔgɔ kalannen ye sɔlɔni de ye olu taara de ka taa kalan kɛ k'a fɔ karisa fɔ nin i ko fɔ o y'o bannen pepepepe karisa i sera n sera a banna an bolo falen don olu de la karamɔgɔ Sila ko mɔgɔ kalannenw olu tɛ mɔgɔ kalannenw ye dɛ olu ye sɛbɛdɔ karannaw de ye sɛbɛdɔ karannaw u taara u kalanna sɛbɛnni min na an'u kalanna walanda min nɔ ma segin la u b'o sɛbɛnni kɛ ko walanda nɔ ma segin o y'o bannen de ye karamɔgɔ Sila o y'o bannen de ye foyi wɛrɛ tɛ o kɔfɛ nka karamɔgɔ Sila a tɛ komi a dɔw t'a dɔn koyi a dɔw b'a dɔn nka mun de bɛ a dɔw bali i b'a dɔn mɔgɔ ka sɔrɔta mɔgɔ ka dunta bɛ ko o ko la siga foyi ti a ma i man teli k'i bolo bɔ la o kɛra fɛn o fɛn ye ni e ka dunta bɛ ala déjà e bɛ jɔrɔ mun de la ni ne ye n bolo bɔ nin na ne bɛna balo cogo di wa n ka fɛn dɔ de b'o kɛ mɔgɔ la o de ye kariyabaliya ye i b'a dɔn o fana ye lakolokololi de n'o ye diinɛmɔgɔw ye jogo mun don an na k'an kɛ mɔgɔw de ye mɔgɔ mun kariya ti u la fiyewu voilà a taa yɔrɔ in na madame merci non pour le côté ka lakolokololi karamɔgɔ Sila an ka mirindi fanba kɛ man di k'u bolo bɔ ko in na nin cogoya la koyi olu ka dunta de bɛ a la u ka dunta de bɛ a la n'o tɛ i ka dunta mana kɛ fɛn o fɛn na cogo o cogo n'a y'a sɔrɔ diinɛ de ma an ka mɔgɔw jogo dɔ u kɛ tan mɔgɔ kelen dundugu ma nafa kama e kelen pe dundugu ma nafa kama mirindi kunturu ka taga ji wɛrɛ fɛ e kelen dundugu ma nafa kama ayi o tɛ golofinden cogoya ye fiyewu an kun tɛ o cogoya la bawo an yɛrɛ ka sigi kun sigilen bɛ an kun ka sigi an kun bɛ jalakaya de kan ni o ye socialiste naturel ye donc mɔgɔ i kun tɛ jɔrɔ i kelen dundugu ma nafa la tuma si tuma bɛɛ de aw ka nafaw de kun dulonlen bɛ ɲɔgɔn na an ka nafaw bɛɛ lajɛlen de kun dulonlen bɛ ɲɔgɔn na wa mɔgɔ kelen dundugu ma nafa kun tɛ anw fɛ yan lakolokololi ɲɛwala in min bɔra tubabuw ni arabuw fɛ ka n'a cɔngɔ an kunna n'a bɛ fɔ ma ko manakuntigiya n'o ye capitalisme ye o système capitalisme o de ye an ka mirindi kɛ tan ka anw bɛɛ kɛ yɛrɛkun ɲininaw ye e karamɔgɔ Sila ni e bɛ ko o ko la e b'a lajɛ de ne Sila ne ka sɔrɔ bɛ n na wa ne ka sɔrɔ tɛ a la nka e t'a lajɛ e bɛ ka nin fɛn min kɛ tan est ce que jamana ka sɔrɔ bɛ nin na wa mirindi ka sɔrɔ bɛ nin na wa est ce que nin bɔ bɛ mirindi ye wa ayi i m'a ye an ka fonctionnaires an ka jamana baarakɛlaw u bɛɛ kɛra zɔn ye u bɛɛ kɛra fana ye bawo kankɛya ye jogo min don u la système ye jogo min don u la o de ye manakuntigiya ye n'o ye capitalisme ye ne ta ne kelen ta o de la an kɛmɛ tu an wuyankilikɛlaw an révolutionnaires an ko o de ye ko ka
kankeya bɛɛ wuyan o ko ka système bɛɛ dafiri ko a si man ɲi o de bɛ an ni wɛnkilikɛlaw tɔw ni ɲɔgɔn cɛ ni mɔgɔw bɛ u bɛ kuma sugu bɛɛ fɔ anw ma ko anw tɛ révolutionnaire ɲɛnama ye bawo ko anw tɛ tɛmɛ dakun foyi kan ko hali diina ko an tɛ se k'a fɔ ko révolution ka kɛ ko ka diina to yen n'i y'o kuma fɔ Kɛmɛti na a bɛ yɛlɛ kosɛbɛ bawo Kɛmɛti b'a ye de ko fɛrɛkɛ min b'an da la a 170 haman tɛ a 180 o ye diinɛ de nɔ ye n'i ko ma ko tigi ka wuyankili kɛ ko ka diinɛ to yen ale b'a ye dɔrɔn i ma kuma de an Kɛmɛtiw do ko ka système bɛ wuyan bawo kankeya de y'an kɛ tan i bolo don karamɔgɔ Sila a bɛ ɲa karamɔgɔ Sila n ye jaabi dɔ lajigin jaabi min ni kumaya dɔw b'u kan siga foyi t'an ma n'an bɛ walanda bɔ o kumaya ninnu kɔnɔ ka bɛn i ka kurusikanna ma i ka ɲininkali a man tɛ i ka jɔrɔnanko kɔni karamɔgɔ Sila Aldous Huxley a ko cogo di a ko la philosophie nous enseigne à douter de ce que nous paraît évident. La propagande au contraire nous enseigne à accepter pour évident ce dont il serait raisonnable de douter. Ko wele li no philosophie k'ale bɛ an kalan de ka siga fɛn min an ɲɛkɔrɔ tiɲɛ do koyi mɔgɔ min ye welelikɛla ye o tigi ye mɔgɔ de ye mɔgɔ min a ɲɛ bɛ fɛn min na ale yɛrɛ ɲɛ b'a la hali ale yɛrɛ ɲɛkɔrɔ tiɲɛ de do koyi nka a bɛ tila ka siga a la ko tigi de ye philosophie ye wa philosophie maa ma tɛ philosophie ye i tɛ se ka kɛ dɔnnikɛla ye fiyewu bawo philosophie fɛ e ka tunya de ye ka siga tunya la ka fɛn ye e yɛrɛ ɲɛ b'a la nin fɛn in kɔni e hakili y'a minɛ ko tunya de do nka o bɛɛ la ta i ka tila ka siga a la ka sɛgɛsɛgɛli bɔli a kan i hakili i seko dama yira la k'a ye i hakili min y'a ye ko tiɲɛ do de k'a lajɛ hali bi est ce que ne hakili ko min ko tiɲɛ do est ce que tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ de do wa wa karamɔgɔ Sila hakili kisɛtigi f'i ka kɛ o de ye f'i ka tunya de ye ka siga tunya la i ka fɛn ye koyi tunya de do e yɛrɛ ɲɛkɔrɔ tunya de do koyi mais i ka tila ka siga a la k'a lajɛ est ce que tunya de do o de bɛ mɔgɔ bila tirini la ni sigara fɛn na dɔrɔn o de b'i bila tirini la n'o ye recherche ye yɔrɔ de la k'an karamaga la ni groupe in ka yan ko mɔgɔw b'a fɔ dɔnniya ko dɔnniya ye mun de ye walima ko lɔnnikɛla ye mɔgɔ jumɛn de ye karamɔgɔ Sila n y'a fɔ ɲɛna ko lɔnnikɛla tɛ mɔgɔ wɛrɛ ye ko ni ɲininkara ko jɔn de ye lɔnnikɛla a fɔ mɔgɔ min b'a yɛrɛ ɲininka o de ye lɔnnikɛla ye mɔgɔ min b'a yɛrɛ ɲininka dɛ o tigi de ye lɔnnikɛla ye ni i tɛmɛn'o la dɔrɔn e tɛ lɔnnikɛla yɛrɛ ye tuguni yɛrɛ ɲininkala de o de ye lɔnnikɛla ye mɔgɔ min n'a ye fɛn dɔ ye walima ni fɛn dɔ fɔra ye walima ni ale yɛrɛ ye fɛn dɔ ɲini k'o ye koyi ka recherche kɛ fɛn dɔ kan k'a ye koyi ale de bɛ tila k'a yɛrɛ ɲininka est ce que ne hakili bɛ fɛn min na est ce que nin de do est ce que nin yɛrɛ de do a bɛna a yɛrɛ ɲininka n'a ma jaabi sɔrɔ la a bɛna mɔgɔw ɲininka n'a ma jaabi sɔrɔ la ale yɛrɛ bɛna a yɛrɛ fanga ban ka tirini kɛ f'a k'a ko ɲɛdɔn gɛlɛn a ko propagande ko ye mun de ye mɔgɔ min ko propagande o ye contraire de ye yɛrɛ yira walima ko lajanko o b'an dege mun de la o de ye ka sɔn fɛn na fɛn min ni mɔgɔ kan ka siga a la koyi mɔgɔ kan ka siga fɛn min tiɲɛ na nkalonbaliya la de e b'o ye dɔrɔn e b'i pan ka purutini o de ye ko de ye yɛrɛ yira ye o de ye o de ye kunfɛ ko ye fɔ cogoya wɛrɛ la siga foyi t'a ma karamɔgɔ Sila mɔgɔ mɔgɔ n'i tɛ welewelelikɛla ye e tɛ se ka kɛ lɔnnikɛla ye lɔnnikɛla yɛrɛ ɲininkala de maa o maa i t'i yɛrɛ ɲininka fiyewu i tɛ siga fɛn na fiyewu karamɔgɔ i tɛ lɔnnikɛla ye karamɔgɔ Sila ka f'i ɲɛna dɔrɔn ko an ka mɔgɔ fanba an ka mɔgɔ kalanden fanba o de ye koyi walan dir'u ma cogoya min na de a fɔr'u ye cogo min na de u y'a lasegin o cogoya la i komi n ye lamɔ min d'i ma soloni sɛgɛ kan i sɛgɛra kan o de y'an ka mɔgɔ kalandenw ye mɛna karamɔgɔ Sila n ye jaabɛn filanan min lajigin ale ko cogo di ko plus vous serez intelligent et plus vous souffrirez ko haman tɛ
e hakili be ka bunye ibe segen ka ta fere ho ko maoma ni hakili ka bonde ko tigila mo o segen no koy maoma di ka kemu o kale hakili ka bo o tigila mo segen no bawo ale be we fembe de la fo fe nale yayi o ko fale ka hakili bolo o kandi na ya hakili bolo kan na ya o jabi so dro o be ta so anyebe femere fan la ba ka hakili bolo kan donc la vie a allé fiou voilà Arthur Schopenhauer encore au plus vous serez intelligent et plus vous souffrirez avec ta degré amante e be ka keguya e hakili be ka boye ka tafe o ile sere ka tafe ba hakili ndini to fiou hakili be ka boye o bi ne bla nyini wo yinde la mo to be sino ko mi la ka la fête sika sino ko la ka la fia mo to be femi ka temi akan to la et c'est ka temi o kan to la fembe fo mo to to no oluba minete ka temi samina wata na ito ke tuni fiou ni fe fora e dro e ba seke de kala ni fem fora ne fen su jumene do kamo sila ni fe fe ni adira e ma boro kono e ba ni ngali ko mu de boro kono o to so ka da tuni mina fiou fika konna la ni me boro kono kamo sila ni fe fe kulen dira e ma il va falloir que ebo foni kolaje ko mu ne do e to so ka kurle mina tuni ba o hakli buena ko plus vous serez intelligent et plus vous souffrirez. Arthur Schopenhauer est chefo. Quand c'est là, j'avais sabana, alors que tu dis, que la seule personne qui peut t'aider à te relever, c'est toi-même. Comme on peut me dire qu'il a voulu qu'il a joué 5 années, au code de moi me suis qu'il a voulu qu'il a joué 5 ans de code yire ko o meto ka kuma info ya sie chama o ngo golo fina frege min kono ta ngo mirindi ni o ya yere soro ni frege kono gulu fina fe li hala minata ni o ye jonya li halaye o mirindi no ya yere soro ni li hala kono o mirindi yere de wulila o ka yere ba kono koy ay mirindi were foy mabo wuli yoro la kana o lu bo frege kono amadiri ko me histoire foy la la jonyali hoki hakili la jonya ay mirindi foy ma ayere sura kono de ko mo were na la ala bo hakili la jonya kono ay ibaro jonya be ka jugu nga hakili la jonya fana ka jugu ne jonya be kramo sila ni mo hakili mi ne kaba foy ci a ci bolo tuguni foy ma to bolo hakili nde mo farkulu gelu bay koy mo farkolo mamarali kon o be hakili ne bolo mo yili koni ni o be mo bi bolo o siga foitama o foi mato hakili tigi yere bolo tuguni o wayra ko bolo fineu on yere de be siga an yere la wuli koy ka kana jigidare ko tuwabu mu miyam bla jonya ina ko tuwabu de na wuli o kan kana sigide ko arabu mu nyam bla joye ne ko lemna na wuli ko kan kana sigide ko chinois mu wurukira anyala sansan ko chinois kele nu la kana debe kana wuruki koy o kan kana sigide ko enu mu ye wuruki sigata sansan ko enu de bina farafina wuruki koy ayi ko farafinde o yere de bina farafina wuruki o nakara mama kono o ki ibini jigida mo were de kan ko de bina il a développé o ki go bi kuna pep ko misigende ko misigede flake amana min ke sinola kabore ke bolla koy parce que ni flake da sinola ka ba yere lafia adu wuri kuma mina ba soro ka misi yoro jana ko misigende mana min ke sinola a wore ke bolla bo finde anga wuri de non te ambe ka tuma de perdi a yere kan misigende imana min ke sinola ibore ke bolla ambe mo côté il faut le cramosi là